faso jama kilancɛ bɛɛ yɔrɔw la yɔrɔ min na marijuana ni ale dagalen do yɛrɛ nisɔndiya waleya o hukumu kɔnɔna la nka cannabis a dagalen tɛ ale bi Ameriki jamana ka foroba sariya o hukumu kɔnɔna la ni ale kɛlen do k'a bila a sanga ni héroïne walima LSD olu kiribikiribifɛnw ye ni olu tali dɔgɔtɔrɔw ka sira kan o ma lakodɔn wa a yelen bɛ k'a fɔ i n'a fɔ fɛn dagabali do. Ameriki jamana kalatala fanbaw olu hakilila ye ko yɛlɛma ka kan ka don a la o kosɔn u ye cannabis ta k'o ɲɛsin cɛbaw ma Joe Biden ani Donald Trump ko n'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka se kalatala denmisɛnninw ma. Nin ye Scotty Smart ale hakilila ye ni ale ye kamalenkulu dɔ ye ni Georgia Project la. A lot of people don't understand policy. Mɔgɔ caman tɛ politiki ko faamuya, mɔgɔ caman t'a dɔn ko sariya minnu bɛ ta a bɛ nɔ bila u ka ɲɛnɛmaya la don o don. Ne hakili la kiribikiribifɛn ye ko ye min bɛna denmisɛnninw galabu kɛnɛya k'u mago don a la. An ka janjo mun kɛra cannabis kiribikiribifɛn kan ani lajɛrɛ mun kɛra Washington kalo daminɛ la kulu bilabaga sen kan Caroline Phillips ko Biden walima Trump simu ka layidu labato. For both of them, one thing they ni fanga fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na u ye u ka baara kɛlen kiribikiribifɛn kan mun tɛ hakili minɛ wa a bɛ falenna fanga minnu tɛmɛna u ye layidu ta anw ye nka si ma lawaleya. Joe Biden ale ka fanga kɔrɔla la ka foroba kɛnɛya minisiri so ani faso jama ye laɲini kɛ ko ka marijuana bila kiribikiribifɛn magamanw kɔnɔna la mun kɔrɔ ye ko ka yɛlɛma don a ye cogoya la yaasa ka se ka a daga o b'a yira k'a fɔ ko ka a bɔ kɔnyali la o kosɔn Caroline Phillips ka bɔ u ka foroba janjokulu min sigilen do cannabis kan ale ko The current White House is Ameriki jamana ka famaya so Maison Blanche ale ka politiki kiribikiribifɛn kan marijuana o dibilen do sisan a ye tagamasere gɛlɛnw yira ko a labɛnnen do yɛlɛma kan nka an ma waleya fosi ye ka taa nin kuma fanfɛla la. back up their words. san 2018 jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump tun ye laseli kɛ ko a bɛ sɔn ka kokɔrɔmadoli kɛ la mun ye wulikajɔ minnu tun bɛ sen na ko ka foroba kɔni marijuana kan ani ko ka a to Ameriki dugu yɛrɛ ma u ka a ko ɲɛnabɔ o sariya a ma ta fiyewu Ameriki wasaden soba fɛ. Salon Donald Trump ye laseli kɛ kunnafonidila dɔ ye ka bɔ Newsmax olu ka jabaranin na ko ɲininiw y'a yira k'a fɔ ko marijuana a ka kuma la ko a ye kojuguba de kɛ ko mɛ o bɛɛ la kalafili fanfɛla la ko a ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ. Yɛlɛma Ameriki kalatalaw jogo la ka ɲɛsin marijuana ma o jaabi bɔra Gallup ale ka dasumusumuni dɔ kɔnɔ. Salon baluku 270 olu y'a yira k'a fɔ ko olu fɛ ko ye ko k'a daga o ka ca ni mɔgɔ hakɛ minnu tun b'a la k'a fɔ ko olu sɔnna ko a ka yamariya san 2000 wagati la. Morgan Fox ale ye ɲɛmɔgɔ ye u ka kulu min sigilen do foroba kulu min sigilen do yɛlɛma ka se ka don sariya la ka ɲɛsin marijuana ma. This is an issue that denmisɛnnin kalatalaw olu kɔni galabu ka kɛnɛ ka ɲɛsin marijuana ko a ka yɛlɛmɛ a ka yamariya u jigi b'a kan k'a fɔ Biden ka fanga a bɛna waleya ta ka ɲɛsin kannabisi dagali ma yanni Novembre kalata cɛ. it's going to be at their peril. Scott Stearns ale ka laseli do mun bayɛlɛmɛna Modibo Dambele fɛ Washington VOA News.